وكا إن شاء الله تعالى. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله ثم الحمد لله. أمي الله سبحانه وتعالى تنو كانغا شريعة وكروكرا سان واتي بلا جلنا علي الله سبحانه وتعالى كليالا ale alam ye sangolo dabaye ale alam ye dumakolo dabaye ani fɛn o fɛn do be sangolo la walma o be sangolo duguma o bela jelen be ale Allah subhanahu wa ta'ala ka mara de kono. Nako minga sa o bi sa nako minga nyanamaya o be nyanamaya wa an bela jelen be segi ale Allah subhanahu wa ta'ala de. An shira an koro ko masa belebele ka kelenya la amen nema ani baraka nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ko ke danfan ka fisamantika ko ke cide ka son herema ka no an kuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ka so dungo ana de me baba folo munu ya de me shu ka de me tle nu ka na folo ye nu wa shu ye nu jolu ye fo ka ta se ni dilima yu ni udi mungo sallallahu ilaha illa allah muhammadur rasulullah da kunu en ka chere dunya fa ambela jelena nanye ala kila de ma folo nufo ante nyanga makoro ba folo ko makoro ba folo munu fana kila sababu an sila kan dina baraka mayindo o makoro ba nu ala nyasra jon nu u chama yantanya amun yantanya al sala ku kabru ndoro kelengele munu ba chema ala ka shija ani kene aduma wote mani ko fe allah subhanahu wa ta'ala ko qur'ana kono wallazi arsala rasulahu bil huda ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. على الله سبحانه وتعالى دي كلاشي ni kanayaye ni dina chaire mungo so dina inka yanga dina bela jelen sanfe al ni umajia mushriku yi dona alaje ala kila sallallahu alaihi wasallam kadamina wati mina achila maga si wati ikado ka fa fala ala kila achila dunya bela jelene ma nga ala kila maseka tama kana achila famunu bisa fala ka achila dunya bela jelema nga amabo arabu jamana redafe wako dina ifana kanga krota kabla dina bela jelen sanfe ala kila fatula wa yasro dina makrota kabla dina bela jelen sanfe ngaro ikado kafo ala kila sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala illa yidu min dama ikado kafo ala ti akalla yidu boroto Allah subhanahu wa ta'ala yidu fo qur'ana kono inna Allah la yukhlifu al-mi'ad ataka la yidu boroto nga anka to kafo ala kila ka dina ina sangorota ana korota kabla dina bela jelen sanfe nga ikado kafo ala kila ka baradin ala kila dinken kokonu de bina na kana dina in korota ala kila ko fe sallallahu alaihi wasallam
ne bɛna na kuma mawdu min kan bi o de ye silamaya yɛrɛ walada a kurakurayali faamuya n bɛna na kuma o de kan wa i ka dɔn k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala a ye cidenw ci cogoya min na fɔlɔfɔlɔ la lawali la ka daminɛ an fa Adama la fo kana bila an ka bi waati in na Ala subhanahu wa ta'ala ma a ka sunnatu yɛlɛma a ma ka laada yɛlɛma fiyewu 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 walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tawila aw tɛna yɛlɛmani foyi sɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala ka sunnatu la a tɛ yɛlɛma fiyewu Ala subhanahu wa ta'ala bɛ cidenw ci mun kama waati min na ni Ala dɔnbaliya n'o dibi nana filangafuya bolisɔn n'o ye san sɔrɔ Ala subhanahu wa ta'ala bɛ hinɛ adamadenw la ka ciden ci kana a bɛ i n'a fɔ ni tilema nana dugukolo bɛ ja binw bɛ ja i ka dɔn k'a fɔ biganw ani adamadenw bɛɛ lajɛlen bɛ ji ɲini sa san bɛ na waati jumɛn i ka dɔn k'a fɔ o ye farikololafan ye ni lafan fɛ fana waati min na ni Ala dɔn ni o ja nana o santanya nana i ka dɔn k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala bɛ hinɛ a ka danfɛnw na ka ruhaniya sanji jigi a b'o kɛ ni ciden cili de ye mun kosɔn ka adamadenw bɔ dibi la k'u bila siratigɛ tilennin kan ni cidenw fana nana o ciden ninnu tɛ kɛ maaw ye minnu bɛna promesse ta mɔgɔw ye ka layidu ta aw ye i n'a fɔ politisiyɛnw b'a kɛ cogo min ni nana fanga la n b'i kɛ minisiri ye ni nana fanga la n b'i kɛ député ye u n'a ɲɔgɔnna ninnu jɔyɔrɔ ɲini la o tɛ ciden ka mandat kɔnɔ fiyewu fiyewu o la sa cidenw bɛ mun de fɔ anw cila ka bɔ Ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ nka minnu bɛna tugu anw kɔ aw jija dɛ a ye sabati aw ka diina kan lajarabili de bɛna da aw kan aw bɛna tɔɔrɔ aw juguw fɛ aw bɛna sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ dɛ nka tɔɔrɔyaw de kɔfɛ sisan i ka dɔn k'a fɔ se bɛ na Ala subhanahu wa ta'ala y'o de layidu ta cidenw ye dɛ k'a fɔ kataballahu la aglibanna ana wa rusuli Ala subhanahu wa ta'ala ye a latigɛ ka ban Ala subhanahu wa ta'ala y'a sɛbɛn ka ban ko ale n'a ka cidenw de bɛ se sɔrɔ nka ciden tɛ nati dɔrɔn k'a fɔ ko a bɛ se sɔrɔ o don kelen la o ciden tɛ yen ka daminɛ ciden fɔlɔ la fo kana bila an ka bi waati in na ciden fɛn fɛn nana i tɛ n'a ye ko tɛgɛrɛ de fɔla k'u kunna bɛn la walima dunun fɔla k'u kunna bɛn la o tɛ Ala ka sunnatu ye wa Ala tɛ takbir nare takbir Muhammad Mustafa Islam Gulam Ahmad Ki nare takbir o tɛ Ala subhanahu wa ta'ala ka sunnatu ye cidenw n'aw kɔmɔgɔw bɛ sɛgɛn de fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ cidenw t'a fɔ o kɔmɔgɔw ye ko n'a tugula ne nɔfɛ n bɛ wari di aw ma aw bɛ kɛ nafolotigiw ye walima aw bɛ kɛ mansaw ye la ni cidenw nana sa i ka dɔn k'a fɔ cidenw jugu b'u sɛbɛkɔrɔ tɔɲɔ dɔw bɛ faga i n'a fɔ an karamɔgɔw bɔra k'a walawala cogo min i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ tugu cidenw kɔ sa ni o tɔɔrɔya ninnu ye olu de bɛ ruhaniya sɔrɔ olu de bɛ Ala subhanahu wa ta'ala sɔrɔ cidenw kɔmɔgɔw bɛ Ala subhanahu wa ta'ala sɔrɔ ni o lajarabili ninnu de ye o de ye diina yɛrɛ kurakurayali ɲɛfɔli ɲuman ye n'an y'a lajɛ an bɛna na walawalali dɔ de kɛ fo bɛɛ lajɛlen k'a faamu minnu ye Ahmadiyya i bɛ taa sɔrɔ olu y'a lamɛn ka kɔrɔ nka kalifa filanan y'a walawala ko jalisa kɛnɛ kan hali ni mawdu dɔ bɛ k'a fɔ n'e b'a dɔn ka kɔrɔ a sɛbɛkɔrɔ lamɛn ni e ko k'e b'a dɔn kaban i t'a lamɛn a kɛra cogo di e bɛ sun don sunkalo tɛmɛnen i y'o don sunkalo nata i bɛn'o don i bɛ kuranna aya dɔw kalan i bɛ tila ka segin i bɛ seli farida 5 kɛ i bɛ segin a kan tugun i ka dɔn k'a fɔ ni a ye lamɛnni kɛ a bɛna fɛn wɛrɛ kalan a kɔnɔ n'a y'a lajɛ jamaati islamiya ahmadiyya ani silamaya jɛkulu tɔw an bɛnnen bɛ fɛn dɔw kan sɔsɔli tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o fɛn ninnu na o dɔ ye jumɛn ye n'o ye kalimatu shahada ye ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah o dakuruɲa ye k'a fɔ ko Ala ye kelen ye fɛn si kan tɛ ka bato fo Ala kelen ye Muhamad y'a ka ciden ye silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ o kan k'a fɔ ko kuranna de ye jigin kitabu ye min jigila an kuntigi Muhamadu ka sallallahu alayhi wa sallam kuranna de ye sariya kitabu ye min bɛ yen fo ka taa dunuya wuli silamɛ bɛɛ lajɛlen b'o kan seli farida 5 an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen b'o kan
dakurunya kelena ni fen no sosolite ani nyonche ulula nga ibeta soro fen do be sosoli ba nyonche ula o hejume kadoka fo o fen yere nyafolito ambaye ka fo am bebe hakilina kele kan ula o de ye ka fo dunya laban wati chedo kan kana min kan ka slamaw bo degu kono ka dina inkorota min kan ka dina kura ka dina negi do dunya mawla slama bela jelin benaka ka fo ko masihu bena walma mahadi bena slama beben be o kan on ahmadiya refana ko kan nga ibeta soro anya foto go afamia yalaw o kura ali kelano abina na chogodi ahmadiya ko di ani ahmadiya du ko di amina wuri wala sisa bela jenen ka akri jagabo singa Allah subhanahu wa ta'ala be kuma an fe amma fa ko don kela amma ko kunfi ako afala ta'qilun o kuro de e kunfi hakili bila ina fo hakili be don kela la tomi kunfi do were be o hakili jagabo katim don kela ko puisque bi don kela wuri ka karamo de ke boli o karamo ko ta abana nga aw kunfi o be se ka hakili jagabo o mina wala lim ke sisa o hakili jagabo ka chiado نعرة تكبير محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم نعرة التكبير slamato ukode ka foko nabi ilay isa be sanfe abina jigi dunya laban wati onna jigila abina na kana kuwa kare ni alakila ka hadisa de nga obeka famu chugumi abina na kana kuwa kare kallew faga nabi ilay isa abina dajali faga o dajali we kafri chenya kene dodi aka yelenga fen ko fali do de babulo walma so do de babulo o be tasma de du fali do ga tasma du ibita soro no we nege de o uba anya fotane wala lo retala ko anga son ko on ka son ula jagoya on ahmadiya ko hakili tigi ayan lame aya hakili jagabo ko falitasma duna do de bena o falitasma duna yi ala kila sallallahu alaihi wasallam ka watila utume kalo kelen ke siram ga o ke eridamado o ko isa abina jigi ka kura be yororo kura be eglise obligation fa ba be kar ga boy o kura be chrétien munu funa ka sokuna abita ka be kari ay kana seni munu kana ba be kar ga boy abel lew fa ameta yi ama akli jaga bo yoro do la le faga ere folo Allah subhanahu wa ta'ala de le dan ibita soro nafa do be le la Allah subhanahu wa ta'ala fen dan nafa do bara sigatu la Allah ma foi dan fu afula de kangana le so duni wodi many ama nga nafa do be le la Allah hikmatigi di nga nanye uluka wala ni taka akli jaga bo ameta yi abena fo uka alai ate wati nata ko do natume wati nata ko da tel le dan katla ka kila do ci kere nyawa ko kana lebe fa boy abena fo Allah subhanahu wa ta'ala na'uzu billahi abena fo ayel le dan katla ka nimisa le dan na o alate an ahmadiya ka ala o te o ala yifiu an ka محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم ahmadiya ka ala wati temene abu don ame wati min abu don ko don wati nata abu don wode kama Allah subhanahu wa ta'ala ayel leda abado hikma munum be lera o ikado ka fo isa kan nali isa binana bara munu ke an ahmadiya ko kolla hadisa munu fola hadisa nu bela jele wala ni de be Allah kuma kono mawdu kan o kan ni kuma kono ma tala o kan ti se ka tanyesa o ala kila sallallahu alaihi wasallam akumala mo fe ni kuma koroma de o kuma o dakunya ne be shi so o ahmadiya ko di isa kan nali wala de bala nga ikaro ka fo islamato ukalli halabina ke chugumi isa bina na ko fe chugumi na kana dilani ke ala kila sallallahu alaihi wasallam akumala kare
ako iftarakatil yahudu ala 71 firqa ko yahudiyaw faranfarana fo groupe bi wolonfla ani keli wa iftarakatin nasara ala 72 firqa kikado ka fo nasara faranfarala fo jamakulu bi wolonfla ani fla wa sataftariku hadhihi al umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar ko nimmato ndeka ummatu ko islama rebna fara jakulu fo bi wolonfla ani saba ko bi wolonfla ani fla bela jelembe tasuma kono nga an ta fo ko be tasuma kono jahannama kono nga amba fu yede bi wolonfla ni fla ide utina tugu ala kila ka wala liko ni dum matu ala kila ta ko imatu qur'ana ko ibaye ka fo ibe tasuma do de kono ali dunya kono au buna ko tasuma de kono Nare takbir, nare takbir, Muhammadul Mustafa, Ghulam Ahmad Ki, nare takbir. Kila man hiya ya Rasulullah sahabawiye ala kila nyinga sallallahu alaihi wasallam ku jone nunu yesa jamakulu kele mi nu be ka nyini way jonde qala ala kila sallallahu alaihi wasallam man kana ala misli ma ana alayhi wa sahabi ko munum be neninga sabaw kasraka na ya laje bi bede ko ahmadiya de kafri islam ajekulu be koti ina fa ubena ga to mina o conseil ko ahmadiya taala to be bala ala kila de ko sallallahu alaihi wasallam ko bi wolon fulani fula ushitala ko kele ne bala aw ko bi wolon fulani fula bala kele taala aw mala kila soso ala kila sallallahu alaihi wasallam wa igaro ka fasa ala kila ko qur'an la yabqa min al-islam illa ismuhu wa la yabqa min al-quran illa rasmuhu wa masajiduhum amira wa hiya qarabun min al-huda wa ulamahum shar man tata adimi as-sama wa minhum takhruju al-fitna wa fihim ta'ud ko dunya la ma wati islamaw li halabna ke chudi li halanuma tere ala kila de bekan ni fo akasabawi ko islam abina to togodima la yabqa min al-islam illa ismuhu islam abina to togodima wala yabqa min al-quran illa rasmuhu quran na to an kan kadi akalanina ambe tajwid don quran la na kalana abe karti mimo ko no yorobe amba kala aman kan yerera ko ngabe dawdi ma ko ma do wa masajiduhum amira ko watila misru be fa wa hiya kharabun min al-huda nga kanda ya jonka doga kono ko o wati karamo ko fitna jube bo lu yoro o fitna kele meseluma anga la je bige abe chogodi bi islam karamo ulu re fatwa munu sigi ina fani mami ala kila ni ganga fara dinara ala kila jadi minge fo kafiru ka do islam ala ni re bola islam ala ganga fara o jihadisi yode tabbi ubeka atake robe ka salama to wace ala kila wodi fo sallallahu alaihi wasallam ki ka do ka fo a fitna ile ajubi bo o karambon ne yo abitlaka bi ure dala ambe wodi kono bi ala kila dunya la banta machine fotani o no kala sa i ka do ka fo dlan kala kan kana amadiya ko nya foli fle o dlan kala we isa nga isa bani israila kate nakala isa bani israila kai o be fo qur'ana ko on ahmadiyaw ambe juromina on ka la nyini emiye on be ala dambe de defan ani ala kila dambe ani qur'ana dambe ani islam ya dambe ni ahmadiya wala ke niye al anyanyini be taye anga la nyini ndroni wa rasulan ila bani israil ko nabi la isa chila bani israil kaudima qur'ana de koti Allah subhanahu wa ta'ala koti fa in tanazatum fi shay'in faruduhu ila Allah wa rasuli islamu na fola nyo ko fendola na sosolike nyo na sosolike fendola ay sey kata qur'ana ma ani Allah kila ka kuma kan sallallahu alaihi wasallam o qur'ana de ko nabi la isa achila bani israil kaudima
nga bi karamɔgɔw ko nabila isa bɛna ji ka bɔ sanfɛ fu ka ci dunuya bɛɛ lajɛlen ma yala o dakurunya in bɛ fɔ kuranna aya kɔ wa a tɛ fɔ a kɔ a bɛ fɔ a kɔ an amadiyaw de ko silama tɔw a ye nin hakilina in bila an ka segin ka na kuranna ma yala anw bɛ ka ala danbe de défend wa an tɛ k'o défend an bɛ k'o de défend u ko kura ko nabila isa n'a nana a bɛna kura kari ala kila ka hadisa de do nka kuma kɔrɔmaba de do kura karili munna n'an ye hadisa dɔ lajɛ diina tɛ diina min ko to ɲɔgɔn ta la ka hinɛ i maa ɲɛ la diina min bɛ se k'o yira k'o waliya a kɛcogo ɲuman na ka silamaya diina bɔ an ka lajɛ ala kila tile la sallallahu alaihi wasallam chrétien dɔw najiranikaw u taala ala kila fɛ sallallahu alaihi wa k'u bɛ taa diina ɲininkali k'a la a y'u bisimila misiri kɔnɔ chrétien olu ka fɛn bɛɛ tun u ka kuraw tun b'u bolo kɛ fɛn bɛɛ tun a m'a fɔ k'u k'a bila u dola misiri de kɔnɔ ka diina ɲininkali kɛ ala kila la u ka seli waati de sera ala kila y'a faamu k'a fɔ ninnu fɛn dɔ b'u kɔnɔ a y'u ɲininka ko an ka seli waati de sera an bɛ fɛ ka bɔ misiri kɔnɔ ka seli kɛnɛ ma ala kila ko ni aw bɛ ala de bato aw k'a ka seli kɛ misiri kɔnɔ i tɛn'o sɔrɔ diina foyi kɔnɔ fo silamaya n'a fɔla sisan ko isa bɛna na ka na kura kari liberté de culte bɛ yɔrɔ jumɛn k'a fɔ bɛɛ k'a ka diina kɛ lakum diinukum waliya diin kuranna y'o de fɔ ko a ye to n'aw ka diina ye an fana bɛ to n'an ka diina ye donc aw karamɔgɔw silama tɔw ni aw miiriya don ko isa dɔ bɛna na ka na kura kari o bɛ fɔ kuranna aya kɔ donc anw amadiyaw bɛ yen de ka ala subhanahu wa taala danbe défend ka ala kira ka kumakaw défend ka kuranna aya défend hali ni an ni bɛ t'o la. Nare takbir Muhammad Mustafa ulama makki nare takbir awlasa dina kura-kuraya baga silamaya kura-kuraya baga nana kana o wala silamaw aw ma ala kila ka kumakan sanuman in faamu dɛ kura karili a kɔrɔ ye di de sa a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an ka taa chrétienw ka kura kari ala subhanahu wa taala ye ne de kɛ ala kila ka baaraden bi ka kuranna faamuya di yan ka bible faamuya di yan ka tawurata faamuya di yan ka injila faamuya di yan chrétien ninnu an t'u faga an t'u neni an t'an ɲɛ kun kɔrɔ yɛrɛ nka an bɛ u yɛrɛ ka kitabu ta ka dalilu bɔ a kɔnɔ ka chrétien cɛ kɛ silama ye nu an y'u bɔ église kɔnɔ ni dalilu ye k'u lana silamaya la kura karila wa a ma kari église ci la o y'a sɔrɔ bɔn ma ci mugu ma ci ni de ye kura karili kɔrɔ ye an ka hakili jagabɔ silama tɔw ta ko fo ka église ci ka kura kari jagoya la nka amadiyaw ko la ala kila sallallahu alaihi wasallam ka kuma in kɔrɔ de b'a la an ka chrétienw lasigi ka dalilu d'u ma ka u bɔ église kɔnɔ k'u ladon silamaya la o de ye kura karili kɔrɔ hakilimaw aw bɛ jumɛn ta siga t'a la ni ne ye faamuya ɲuman ye o de ye ka dalilu kɛ ka chrétienw bɔ chrétien la k'u ladon silamaya n'o kɛra kura kari la donc nabila isa min ka naliko fɔla a ka baara filɛ nin ye o de ye imam mahadi ye hadrat mirza gulam ahmad ne ni aw an tun tɛ nin kɔrɔ dɔn ni imam mahadi tun b'an na tigi ismahu sawta sama ja almasi siga t'a la ala subhanahu wa taala ye o wayi kɛ imam mahadi kan dɛ ko a ye sankolo mankan lamɛn siga t'a la dɛ masihu nana ni masihu tun mana nin walawalalen tun tɛ kɛ bi n'a lajɛ ahmadiyaw de bɛ bibulu ta ka tawurata ta ka injila ta ka chrétienw waju k'u ladon silamaya la an bɛ k'o kɛ dunuya fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o de kama i bɛ taa londres misiri dɔ bɛ yen ko london box chrétienw yɛrɛ ka jamana kan ko londres misiri o ye jɔn ka misiri de ye jamaati silamiya ahmadiya an ma taa bɔmu ci ye an ma taa marifa ci ye an taara kura de kari ka chrétienw yɛrɛ ladon misiri kɔnɔ ala kila y'o de fɔ sallallahu alayhi wa sallam nare takbir Muhammad Mustafa Islam nare takbir ko ni isa nana a bɛna lɛ faga n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ la ala subhanahu wa taala ti masa ye ko min bɛ kuma a tɛ waati nata dɔn ala subhanahu wa taala ye hikima masa de
atena fo ay le dan katla ka nimisa ko anga le be fa ko ciden be ci tuodi ka fo ka yara brusi ko ka le fo ko be famu tuodi sa ni tala ni fo to bu gara tulbu yo bi yela ila comment on peut envoyer un prophète pour tuer les porcs on peut pas comprendre c'est incompréhensible atisika famu fiu atisika famu ala jere imam madina na ko koron mani wala ni akulla reka occidentaux laje to abu laje ube to mina jogo mbula le ya jogo de bula malia fo itula ibaye to abu che ana de muso bi nyom na ka donke malia fo itula wolde na ni minijiku ni sheri regard mondo na nyoma wolde na we anga jamana ka kana biganya jogo do ana o kika do ka fo ni imam madina na ni isa nana abna olum wonde bo biganya li halala ko ke adam de we le fo galifle on ahmadiya ko ala kilaka kuma kan a wala lifle nga to ko islama to ko kullu le re kan kan na ka kunci to be famu jogodi akli tigi ko akwa akli jaga mo yalaw ahmadiya ta de beta wa don ba to ta de kan ngata ibaye ka fo ahmadiya tan ala kila dambe budila ala subhanahu wa ta'ala dambe bula ikaro ka fo prona dambe be odila kuma surunya buluma comme mahadi fana bena wati to manja mahadi bena nga kuma damna la nyaira ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ka sunatu yemuye na e chide uti atina fo ko mina na folo dawo mare ato fo chide fana tina poste ministériel fo ko abodi akomo ma abayira ka fo oguna geleya de kum folo nga ameta ye ko ala kila ko sallallahu alaihi wasallam ni mahadi nana kabna na fruit la mawla islama to ko tigi nyafol wure tala ni mahadina na ko na me ka le de kono abe na fruit la bela jenda dunya bela jerena mais mi ala kaba ko yi ulu ire karambo kale inde biti sigi rajula ko ahmadiya be warti mboma aldu ko ni mahadina na ko mahadina warti la mawla ni ahmadiya di mboma ma aka kuma kan rachina tigi aka ba donc c'est ça kafoko mahadimna na fruit la mbola qur'anate son umma madama ala yare ma son umma on ahmadiya ko on be de ka ala défend ala ka kuma kan défend on be son umma mo nya sana kama chukudi sa utisi ka ka qur'ana aya flende Allah subhanahu wa ta'ala ko di abna la yesi sanka fo chan ere la ni islamo wiye ahmadiya lame ta yoro wereti ahmadiya wo qur'ana et puis na fola ayre mbase wala ba ma atliti gere ba fam o islamo to ko de o ko mahadi minana ay na folo e promesse tambo e kabe warduma yina fa politicien ba ke to ay voter nyeme wardauma ko mahadi binateni nga atikete fiu o be fo ala tako angata suratu shura kono aya bugan ani wala Allah subhanahu wa ta'ala koti ko walau basata Allahu rizqa li ibadihi la bagaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha innahu bi ibadihi khabirun basir kikaro ka fo koni Allah subhanahu wa ta'ala tunyake ka be garjega foni kan na folo dite bawudi mo ma bela jelema ko atumeke chiani dugulu ko kande ko nga Allah subhanahu wa ta'ala abaji abe garjige di mauma dondone abado min kan ngani mi kikaro ka fo ale Allah subhanahu wa ta'ala de be joni don abado nya di ni mani mina yada ko kikaro ka fo ale de ye dugule ye ale de be yelike ni awo ko bahari bina na kana atlan bela jelena uti famune qur'ana aya fulana suratu Allah subhanahu wa ta'ala ko di nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum ko ne ala nye bela jele dairime tlan aladi nye au dairime tlan au nyoche fil hayati dunya ngona wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din anye dobla do san fe garjege dila darajatin daraja kum munanyoke liyatakhiza ba'dahum ba'do sukriya mungo so doka ke doka baradi ni otumake kafoko ne ka ke milliardaire war babeleku
ni wasale ni ngan nafulu la e yɛrɛ fana wasale ni kan nafulu la jɔn bɛna mobili dilan kan ta kana jalisa yɔrɔ jɔn de b'o kɛ bɛɛ bɛ to so kɔnɔ kɛ dunya bɛ bloquer de bɛɛ bɛ sa puisque maa si tɛna baara kɛ mais Allah subhanahu wa ta'ala ye nin kɛ de mun ko sɔn an ka baara kɛ ɲɔgɔn ye jakarta dilanna ale b'a ka jakarta dilanni mun ko sɔn a ka wari sɔrɔ e yɛrɛ fana bɛ taa san ka baara dɔ de kɛ mun ko sɔn i ka i dayirimɛ dɔ fana sɔrɔ an bɛ an dayirimɛ sɔrɔ ɲɔgɔn na ten nka n'a fɔra ko bɛɛ ka wari de sɔrɔ dunya bɛ jɔ kuranɛ aya de ne ma walawala dɛ kuranɛ aya de ko ten n'a y'a lajɛ ko kuran alakira sallallahu alaihi wasallam ko di ko adamaden nata tɛ se ka fa fiyewu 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 adamaden nata tɛ se ka fa fo a ka taa da kaburu kɔnɔ n'a taara da kaburu kɔnɔ sisan dɛ a kaburubɔgɔ in de b'a tulo wo fa an yɛrɛ ɲɛ b'o la kɛ bi ne ni aw an sigilen don an yɛrɛ hakili t'a la k'a fɔ dɔ bɛ se ka miliyɔn kelen d'a ma e yɛrɛ ye miiri ne sera ka miliyɔn kelen sɔrɔ sisan ala bɛ to a ka sebagaya la ka miliyɔn kelen d'i ma i ka nisɔndiya bɛ dan peut-être minute fila i b'a fɔ ala tun ka kɛ miliyɔn 2 ye siga t'o la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen bɛ ten donc adamaden nata tɛ se ka fa o ye ala subhanahu wa ta'ala kumakan de nka silamɛ tɔw de ko ni mahadi nana a b'a tila fo bɛɛ lajɛlen bɛ baara a bɛ nafolo tila ko fo bɛɛ lajɛlen bɛ baara ko wari de yɛrɛ tɛ mara banki kɔnɔ tugun nka imam mahadi nana kurakurayali nana a y'o fana walawala an ye k'an nimisi wasa ko di la ko o tɛ se ka kɛ fiyewu o bɛ fɔ kuranaya kɔ o bɛ fɔ an kuntigi muhamadu ka kumakan sanumaw kɔ nka nafolo tilali kɔrɔ ye di de ni imam mahadi nana ruhaniya a lulu a faamuya ɲuman a b'o de tila mɔgɔw la fo mɔgɔw bɛ ban bi amadenya bɛ ka nin tila mɔgɔw la o tɛ ka ban la o k'u kana ala ma u bannen b'a la nka adamaden tɛ se ka ban nafolo yɛrɛ la fiyewu nka bi an bannen bɛ ala ko de ma o de ye nafolo ye nafolo min ni o bɛ laban nka dunya nafolo in o tɛ laban fɛn ye halisa ala ka faamuya d'an ma fɛngɛ nana ko papier nana ko heure sera donc dakurunya kelen na silamɛya yɛrɛ kurakurayali silamɛya faamuya kurakurayali imam mahadi nana kana walawala tan de ka alakira sallallahu alaihi wasallam ka danbe segin a ma ka kuranna danbe segin a ma ka ala danbe segin a ma aw bɛna amadiyaw ka walawalali mɛn yɔrɔ yɔrɔ an ka laɲini a bɛ munumunu nin de dafa imam mahadi ci kun de ye o ye halisa ala ka faamuya d'an ma ala ka faamuya d'an ma an b'a fɔ karamɔgɔw ye a ye lamɛnni kɛ ni karamɔgɔw ma lamɛnni kɛ aw kunfinw a ye lamɛnni kɛ aw ka hakili jagabɔ ala subhanahu wa ta'ala y'o de fɔ afala ta'qilun wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh